Jamkan sariya bulu la ɲɛmɔgɔ Chérif Fula Jabara so ka fu ka waleɲumandɔn aw mana kɛ yɔrɔ nin kuma in na k'a daminɛ duguba kɔnɔnaw na ka se togodaw ma jamkan bɛ kɛ bamanankan na walasa sariya ye fɛn minnu fɔ tɛmɛsira minnu bɛ yen baara minnu na o ka se ka dɔn bi an kɛmɛ ka an ɲɛsin dakun min ma ale de dugukoloko ye dugukoloko Mali kɔnɔ n'i y'o fɔ bɛɛ lajɛlen kungo bɛ o la i kɛra faama i kɛra fantan ye bɛɛ b'a kalama ko dugukoloko gɛlɛya don n'a fɔ nɔgɔya bɛ se ka y'a kɔnɔna na o de kama jamana ye sariya dɔ ta sariya in taara san 2020 donc bi babu a bɛna sigi sariya in tɛmɛsiraw kan sariya ye mun fɔ n'i ye sariya ta k'a lajɛ a bɛ fɛn minnu fɔ a kɔnɔna na ani baara mun man ka kɛ ni sariya n'olu b'a la ka kɛ bi an sigi a bɛ o de kan sariya ko ka nin kɛ nin kana kɛ nin kana kɛ mais yala est-ce que o b'a la ka kɛ wa sariya y'a laɲini to ne sogo bɛ ka kɛ wa bi sigi a bɛ tɛngu o de kan hakilina nin dɔw le thème du jour loi domaniale et foncière au Mali entre exigences légales et pratiques sur le terrain sariya ye fɛn minnu fɔ ani minnu bɛ ka kɛ o la an b'an kɔ da sariya min na ni sariya gafe ko don il s'agit de l'ordonnance numéro 2020 014 PRM du 24 décembre 2020 modifié par la loi numéro 2021 056 du 7 octobre 2021 sariya gafe ale de ko don a ye minnu fɔ ani minnu bɛ ka kɛ babu a bɛna sigi o kan maa wele bɛ an bolo kɔrɔ ka kuma nin kan o ye dugukolo baarakɛla ni o ye monsieur Zumana Ouedraogo directeur général de l'agence immobilière yɛrɛ dɔn an n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ bi walasa kunnasiri min bɛ an na nin ko in na sariya ye taabolo min fɔ ani min b'a la ka kɛ est-ce que o ye kelen wa k'a da an yɛrɛ ɲɛ kɔnɔ an kan ka tɛmɛsira jumɛnw kɛ fili jumɛnw bɛ to ka anw sɔrɔ a kana an bɔ o kunnasiriw la babu a bɛ sigi o kan walasa ni aw an ka caman faamu a kɔnɔna na sɔɔni an bɛ don babu kɔnɔ inshallah. Monsieur le directeur, an bɛ fo k'i waleɲumandɔn Ticho ni k'aw n'a ta bɛɛ i nana jamukan sariya bulon kɔnɔ laada ko don n'i nana sariya bulon kɔnɔna na sariya kuma de bɛ fɔ ale kɔnɔna na hinɛ t'a la magari t'a la sariya ye minnu fɔ jamana kɔnɔdenw b'a la ka b'a fɛ ka mun dɔn sariya kan an bɛ tɛmɛ n'o ye o bɛɛ ka y'o sɔnni min kɛ ka na kɛnɛ in kan an bɛ fo k'i waleɲumandɔn. O diyara n ye n b'aw yɛrɛ fo kosɛbɛ ka jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka Chérif Fula Jabara ni mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ani cɛsiri an bɛ sira fara an bɛ karamɔgɔ yɛrɛ fo ala k'a n'a dɛmɛ an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fo ala ka jamana ta fanga d'u ma minnu binna kɛlɛ kɔnɔ ala ka hinɛw la ala ka u sara k'ali jinɛ ye minnu yɛrɛ bɛ yen n'u bɛ cɛsiri la ala k'a n'u lakana halisa ala ka Mali ala ka kolo suma o kɔfɛ n bɛ foli d'aw ma kosɛbɛ merci. Foli diyara n ye an bɛ fo sisan sariya kura taara kabi san 2020 yɛrɛ laban na 2020 sariya in taara ka tila ka lawaleya ka kɛ ordonnance kun don mais ka kɛ loi ye o kɛra 2021 par la loi numéro 2021 056 du 7 octobre 2021 ni an y'o sariya ta k'a lajɛ ka na ye bi gɛlɛya caman bɛ yen tribunaliw b'a la ka fa halisa dugukoloko jatew la maa min b'a fɛ ka dugukolo san bɛ don min na bi walima ka don dugukoloko baara la i mako bɛ dugukolo la k'a san tɛmɛsira jɛlen jumɛnw bɛ yen nɔ tɛmɛsira jɛlen jumɛnw bɛ yen n'i kan k'o taama walasa i kana bin dingɛ dɔ kɔnɔ e yɛrɛ ka jate la. Bon i ye question min kɛ a fɔra ko 2021 ko ka permis bɔ ani lettre d'attribution du bulletin an b'a fɔ a ma ko bulletin ko ka olu baaraw ɲɔngiri ka yɛlɛma don a la k'a kɛ titre foncier ye. Bon ɲininkali in bɛ kuma fɛn damadɔ kan gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ bɛ baarakɛbagaw de la jamana ye danaya ta k'a da mɔgɔ minnu kan bɛɛ tɛ kelen ye halisa mɔgɔ bɛ waleyala waleya minnu ni a cɛ man ɲi an b'a ye k'a fɔ mairies an b'a fɔ ko kana dugukolo papier bɔ fiyewu mais yɛlɛma jumɛn donna la n'a bɛ dugukolo papier bɔ ko k'a kɛ titre ye ka sɔrɔ k'a di jamana kɔnɔdenw ma ani a ti bɔ o ti kelen ye mais o papier mun fana ni o ɲɔngirila halisa an b'a ye k'a fɔ waleyaw bɛ ka kɛ minnu ye waleya jugu ye o seereyaw b'an bolo k'a fɔ mairie bɛ hali sini minnu bɛ ka papier bɔ yɔrɔ o ye fɛn ye minnu ye sariya sɔsɔw ye ka permis bɔ oui mɔgɔw bɛ yen halisa o dalilu b'an bolo minnu bɛ permis bɔ hali sini
u bɛ morcellement kɛ i n'a fɔ jamana ye baara dabila cogo min na o m'o sariyaw labato ne yɛrɛ ye wulikajɔ dɔw kɛ ka se a mɔgɔ dɔw ma ka ɲininkaliw kɛ yalima loi min taara k'a fɔ ko papier bɔli ka jɔ n'o ye permis ko ye u dɔn t'a la wa a dɔw yɛrɛ ne yɛrɛ jaabi k'a fɔ ko u y'a mɛn ko papier ma cɛ olu ma k'a fɔ olu ka mairie ma k'a fɔ ko k'a dabila y'a dɔn o ye fɛn min ye sariya sɔsɔ ye bon kuma dɔ la an b'a ye k'a fɔ baara in kɔnɔ i ka ɲininkali kɔnɔna la k'a fɔ n'i bɛ fɛ ka dugukolo san i bɛ taa sira jumɛn fɛ bon dugukolo kɔni bɛ se ka san sira caman fɛ i n'a fɔ dugukolo bɛ se ka san dugutigilakaw fɛ mais sariya yɛrɛ kɔni ye minnu yamaruya minnu y'a kalan kɛ ni minnu yɛrɛ sigilen b'a kama an b'a f'olu ma notaire normalement n'i bɛ dugukolo san i kan ka taa notaire ka sira de fɛ notaire ye mɔgɔ ye minnu sigilen don sanni feere kama u tɛ dugukolo ko dɔrɔn ye fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ ko nafolomafɛn notaire bɛ se ka o feere kɛ mais an yɛrɛ fɛ Mali la adamadenya taabolo ni ko nɔgɔya kama an ye fɛn caman kɛ ani kuma dɔ la an b'a ye k'a fɔ waribɔ fana gɛlɛyani dɔɔninw b'a la dɔw bɛna ye k'a fɔ n'olu taara notariya la musaka minnu bɛna bɔ o musaka in kuma dɔ ko dɔ dilan olu ye o fana bɛ se ka kɛ fɛn mun bɛ fiɲɛ se baara in kɔnɔnaw la kosɛbɛ bon agence mɔgɔw fana anw bɛ se ka dɛmɛ se mɔgɔw ma baara in fana kɔnɔna la nin bɛɛ lajɛlen b'a la a faamuna mais bi halisa an b'a ye k'a fɔ dugukolo ko kɛlɛ ma ban i ye sariya min fɔ sisan n'o ye ordonnance numéro 2020 ye n'ale ko y'a fɔ i n'a fɔ i seginna ka cogo min na hakili la sariya in dakunba dɔ kun ye ka se ka dugukolo ko centralisé papier kelen ka yala dibaga fɛn kelen tigi caman ma dɔ gɛlɛya b'a la bi halisa kɛlɛw b'a la ka kɛ dugukolo ko la e yɛrɛ ka jatew kɔnɔna na a ka pratique kɔnɔna na a ka jateminɛw kɔnɔna na e bɛ se ka problème ba jumɛn fɔ ni o bɛ ka na ni dugukolo ko kɛlɛ halisa ouais bon i ko ɲininkali diyara ye o baara mun filɛ halisa ne bɛ segin baarakɛbagaw de ma jamana ye danaya da minnu kan olu de m'u jɔ u jɔyɔrɔ la fɔlɔ an delila ka débat dɔw k'a kan o ye jumɛn ye k'a fɔ ni dugukolo papier bɔyɔrɔ cayara a futinɛ bɛ caya bon ni jamana ɲɛmɔgɔ y'o faamu ka taa sira kelen d'a ma k'a fɔ ko ka fɛn bɛɛ lajɛlen ka titire y'a dɔn papier wɛrɛ kɔni man ka bɔ o kɔfɛ tuguni mais hali sisan n'a fɔra ko mɔgɔw bɛ minnu bɛ papier in bɔ dɛ o tuma na an bɛ bolo ɲɛsin olu de ma minnu ye papier dilanbaw ye fo u fana ka da dɔ de yɛlɛ an bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma cogoya min na parce que k'a fɔ ko anw ye agence mɔgɔw ye an tɛ gouvernement baarakɛla ye non o tɛ fasoko la fasoko i bɛ se ka fɛn o fɛn kɔni kɛ i seko ni damayira la i b'o de kɛ pour que ka se ka tiɲɛnikɛlaw bali u ka tiɲɛni na donc min ye papier dilanyɔrɔ caman ye maire b'a bɔ sous-préfet b'a bɔ préfet dɔw b'a bɔ nka dɔw fana an bɛ olu fo nin yɔrɔ la maaw bɛ minnu fana ye jamana ka nin sariya in labato olu yɛrɛ papier bɔ ka papier minnu nɔrɔ u ka daw la i kalanna i ma kalan i taara u bɛ ɲɛfɔliw k'i ye k'a fɔ ko papier bɔ dabila n'o ye permis ni bulletin ni fɛn lettre ninnu ye olu bɔlu ɲɔngiri la mais an bɛ se ka dɛmɛ min kɔni don jamana kɔnɔdenw ye fo jamana ɲɛmɔgɔw ka fɛn dɔ de bila sen kan n'o ye ɲɛfɔliw ye ka tila ka mairie ni minnu yɛrɛ an ka mairie ko yɛrɛ dɔrɔn tɛ parce que mairie dɔrɔn tɛ papier bɔ maa o maa bɛ yen n'i tun bɛ papier in bɔ ka kɔrɔ ka sariya bolo ta k'a fɔ k'a dabila ni maa minnu sɔrɔla la minnu bɛ ka nin waleya jugu in kɛ u ka ɲangini ta ka ɲɛsin u ma mun bɛ se k'a to an bɛ bɔ nin waleya jugu in kɔnɔ en tant que o baara in ma dabila fitinɛ in tɛ se ka ban ne bɛ se ka fɛn min fɔ o yɔrɔ la o y'o de ye. o diyara n ye hakili la waati dɔw kɛra dugukolo ko minisiri ni administration territoriale u bolo bila papier dɔw la o ye lettre circulaire yɛrɛ dɔw kɛra walasa k'a fɔ baara ninnu ka jɔ mais e yɛrɛ bolo bi n'a fɔra ko e ka analyse dɔ kɛ nin yɔrɔ in kan sariya in ni a kun batora i n'a fɔ a ɲinina cogo n'a ka kɛ a kun bɛ se ka kɛ sababu ye ka basigi sabati dugukolo ko kɛlɛ ni fɔɲɔgɔnkɔ ni fɛn ninnu na wa. kosɛbɛ kosɛbɛ a bɛ basigi nati kosɛbɛ parce que titiri ye fɛn ye n'i ye titiri kɔni dilan ale ye taasira ye taasira jɛlenba ye
a taasira in fana na maa o maa bɛ ko i da kan ka don dugukolo sɛbɛnko la titiri in bɛ tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna fɛ an b'a fɔlɔ an ka dugutigi laadala tigiw la n'o ye dugutigilakaw ye olu bɛ bolonɔbila k'a la mairie bɛ bolonɔbila k'a la ka se hali domaine mɔgɔ urbanisme nin bɛɛ lajɛlen bolo de bɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka baara in saniya donc titiri ko kɔni fɛn min ni a nafa ka bon fɛn garantilen don o de fana ye fɛn mun bɛ jamana kɔnɔdenw lafiya kosɛbɛ ne kɔni b'u fo o yɔrɔ la kosɛbɛ o ye fɛn min n'a nafa ka bon yɛrɛ yɛrɛ de. D'accord mais nin ye laɲini ye aw ka pratique kɔnɔna na e bɛ irrégularité jumɛnw ye c'est à dire que ɲugun dɔ fɛn dun yɛrɛ ye nin baara la min bi n'a kɛra n'o ko aw yɛrɛ agence tigiw degun aw ni na. Oui bon degun bɛ kosɛbɛ parce que degun fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ ye jumɛn ye ni u ye cikan dɔ de bila n'o ye jamana ɲɛmɔgɔ ye k'a fɔ anw de ye siniɲɛsigi anw denmisɛnninlakaw jamana in n'a taara ɲɛ a bɛ taa ɲɛ anw de ye n'a binna ala k'an kisi o ma a bɛ bin anw de ye donc n'an ye fɛn ye min ye waleyajugu kɛbagaw ye u ka da dɔ yɛlɛ an ɲɛ bani tuma dɔ la n'i ye nin waleyajugu ninnu ye i kamana bɛ guwa i bɛ taa fɔ min fɔ yɔrɔ t'an bolo a tɛ komi a fɔ yɔrɔw tɛ yen dɛ nka u lasɔrɔli ma nɔgɔ an bolo n'o tɛ ne filɛ ka nin fɛn o fɛn fɔ ne ye yarɔ ne tɛ minisiri ye n tɛ minisiri kankɔrɔ sigi nka n b'a dɔn k'a fɔ ne ye fasoden ye n kan ka fɛn kɛ fɛn min ni ye tiɲɛnikɛla ye n kan k'a bala la ne yɛrɛ ye wulikajɔ dɔw kɛ ka se a tigilamaa dɔw ma k'a f'u ye a fɔra ko ka papiye in bɔli jɔ a ye n jaabi ni kumakan kelen min ye ko lɛtiri ma se olu ma k'a fɔ k'olu k'a jɔ a dalilu bɛ n bolo n yɛrɛ y'a bolonɔ papiyew sɔrɔ ka taa n'a ye u b'a bɔ u nana fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ ka jamana janfa ka u yɛrɛ janfa u bɛ papiye kelen fana antidate misaliyala an bɛ 2026 de la olu minnu bolo b'a kɔnɔ ni papiye minnu y'a bɔ ɲinɛ 2026 kɔnɔ u bɛ taa 2019 ou bien 2020 date de k'a kan mais a bɛ k'a kan ni jumɛn ye u b'a dispenser permis dɔw bɛ reçu quittance t'a la n'o ye trésor ka reçu ye faso ka reçu min bɛ k'a la u t'o k'a la fɔlɔ dɛ u bɛ permis date kɔrɔya fɔlɔ k'o bɔ n'u ye permis date kɔrɔya k'o bɔ u bɛ sɔrɔ ka na ni reçu kura ye n'o ye 2026 reçu ye k'o k'a la donc sanfɛmɔgɔw fana tɛ se k'a to sanfɛ ka nin bɛɛ lajɛlen ye anw minnu ye dugumamɔgɔw ye kuma dɔ la f'u ka da dɔw de yɛlɛ an ye an bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ cogoya min na ka nin waleyajugu ninnu fana bali mais an t'a dɔn an bɛ taa ɲɛfɔli kɛ yɔrɔ o yɔrɔ kuma dɔ la ala ye ɲɛfɔli dɔw kɛ ne yɛrɛ wulikajɔ dɔw sabati fɛn jumɛn bɛ fɔ an ye yalima ni e ye nin fɛn ninnu ta ka na ɲɛsin sariya ma ni a ko ma sabati a kɔlɔlɔ bɛ se i yɛrɛ ma n k'o tɛ baasi ye n fana tɛna fɛn fɔ fɛn min ni dalu tɛ n bolo a la donc fo dɛmɛ dɔ de ka don an ye ka da dɔ de yɛlɛ an ye an bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma cogoya min na ka nin tiɲɛni in bali o kɔni ye ne ka laɲini ye kosɛbɛ kosɛbɛ. donc an bɛ se k'o bila ŋaniya jugutigiw parce que i b'a sɔrɔ u ka sɔrɔ dɔ de b'a la sinon nin mɛnbaliya kɔni walima dɔnbaliya a ma d'a la ni o ye fɛn ye en tout cas autorité kan ka se ka mun fɔ jamana kɔnɔ bilen quoi. oui bon o mun filɛ nin ye n donna baara la n faso ka di n ye n bɛ n faso jɔ ani n donna baara la ko n poche kɔnɔna ka di n ye doncogo tɛ kelen ye faso kanuna o kɔni bɛ baara kɛ ni faso kanu baara de ye o tɛ sɔn waleyajugu kɛli ma mais maa min ko n yɛrɛ ta o tɛ taa ɲɛni sira fɛ dɛ o tuma na fo sanfɛmɔgɔw tɛ se k'u to sanfɛ ka nin bɛɛ ye anw minnu bɛ duguma dɛ ni anw de b'u senkɔrɔ n'an ye homme de terrain ye tuma dɔ la u ka nɔgɔya sira dɔ de kan anw yɛrɛ ye an bɛ se ka n'an ye fɛn min ye waleyajugu ye mun bɛ dankari sariya la an k'u lasɔrɔ ka dalilu d'u ma u ka se ka ɲangini ta k'u sɛgɛrɛ mun bɛ bɛɛ lajɛlen kisi a kɔlɔlɔw ma. d'accord nin yɔrɔ in na an tɛ na kuma minisiri place la mais n b'a dɔn min ye Mali dugukolo ko minisiri ye bi monsieur Abdoulaye Imrana Touré an ye participera u ka activité dɔw la minisiri naani ye ɲɔgɔn sɔrɔ CICB kɔnɔ walasa ka transition fɛnw ɲɛfɔ minnu kɛra u ka minisiriyaw u ka minisirisow la
je précise bien l'ordre des architectes du Mali o ye ɲininkali dɔw kɛ k'u ka gɛlɛya dɔw fɔ ministre ko ale ka dayɛlɛlen don bɛɛ ye maa kɔni ye dugukolo baarakɛla ye ale ka dayɛlɛlen don donc maa dɔ fana maa min de don a ko kuma in fɔ k'a miiri k'a fɔ ten n ka mɔgɔw da mɔnɔ o tɛ quoi n'i sera ministre ma ka demande kɛ n'a fɔ a ka kɛ cogo min na ministre b'i reçoit. D'accord, i ka o kunnafoniya diyara n ye e o taara o sun kɔrɔ o fɔra e ɲɛna e y'o seereya dɔ sɔrɔ mais est ce que bɛɛ bɛ nin seereya in sɔrɔ wa parce que bɛɛ t'i tele lajɛbaga ye fo kunnafoniya ka cari de todunkan na nazarakan na kunnafoniya in ka taa de an ka ɲɛfɔliw de kɛ ɲɔgɔn ye ni minnu ye nin waleya jugu ye nin da in yɛlɛlen don a ye taa nin sira in fɛ a ka ɲɛfɔli k'an ye ko n ti dɔwɛrɛ a bɛɛ y'an ka lafiya de ye a fɔra de ko ka papier bɔ jɔ mun ye papier dɔw de tɔgɔ fɔra papier dɔw de jatew nana ninnu ka bɔ a la bɛɛ n'a dilanli man kan bilen papier dɔw de kan ka dilan n'o ye titre ye o kumana n'an ye waleya jugu kɛbagaw ye u k'o sira in fana c'est-à-dire kunnafoniya cari an bɛ don sira minnu fɛ ka se k'u lasɔrɔ ka waleya jugu in fɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni lebuli ni sira wɛrɛw ye voilà donc ne ka laɲini bɛ n den nɔfɛ mais bi dugukolo ko tɛmɛsiraw la transaction siraw fɛ ni mɔgɔ wulila ka se aw ma sa n'aw de agence baarakɛlaw ye n mago bɛ dugukolo la tɛmɛsira jumɛnw bɛ yen n'aw bɛ sanni feere kɛ est ce que aw bɛ nin fana bɛɛ jateminɛ aw bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi ka papier sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ nin bɔra yɔrɔ ɲuman na nin ma bɔ yɔrɔ ɲuman na gɛlɛya bɛ se ka na nin kɔfɛ est ce que anw fana mɔgɔw ni aw mun bɛ contact la directement n'aw ye dugukolo baarakɛlaw ye aw ka position b'o la cogo di bi. oui bon dugukolo baara kɔni wajibi n'i bɛ dugukolo san ni mɔgɔ sera an ma an bɛ wulikajɔ sabati kosɛbɛ i n'a fɔ sariya jamana y'a fɔ cogoya min na o tɛ dɔwɛrɛ ye o a tɛ komi n'a fɔ permis minnu bɔra ka kɔrɔ k'u ma ɲi dɛ olu ka ɲi lettre minnu bɔra ka kɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen ka ɲi n'a dilanla a dilancogo ɲuman na bon n'i sera ni o dɔn y'anw ma parce que misaliya la sisan a fɔra ko ka nin papier ninnu bɔliw jɔ mais a tɛ n'a fɔ minnu fana bɔra k'a ma ɲi mais ni e nana anw fɛ yen an bɛ taa taasira jɛlenw fɛ taasira tɛ dɔwɛrɛ an bɛ se ka dayɛlɛ bɛɛ ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ ye a wajibiyalen tɛ k'a fɔ hali ka se notaire bɛ anw ma kuma dɔw la ni o se t'i ye e bɛ papier mun minɛ papier in bɔra yɔrɔ min na i bɛ taa sɛgɛsɛgɛ yen olu bɛ jaabi dɔ d'i ma k'a fɔ anw fɛ yan an ye nin papier in sɛgɛsɛgɛ a ka ɲi n'i bɔra yen i bɛ technicien ta n'o ye géométre ye géométre min fana y'a baara kɛ o ka taa danganiya la k'a fɔ papier min b'i bolo a bɛ bɛn nin yɔrɔ in ma parce que n'i y'a mɛn i bɛ yɔrɔ san a bɛ taa jiri la fɔlɔ de ani yɔrɔ in de bɛ an bɛ fɛ k'a feere a diyara n ye n b'a san o yɔrɔ min diyara e taara sɛbɛn sɛgɛsɛgɛ a fɔra e ko sɛbɛn ka ɲi o ma géométre de bɛ taa jiri la k'a fɔ sɛbɛn min b'i bolo tiɲɛ don e kun nana yɔrɔ min lajɛ o yɔrɔ in fana sɛbɛn in bɛ bɛn yan ma ɔ n'o danganiyaw sɔrɔla i bolo o la a bɛ se ka seereyaw fara i yɛrɛ kan a bɛ sanni feere latigɛ ɔ ni maa sera anw ma minnu t'a ɲɛ dɔn sariya y'a fɔ cogoya min na an b'a sɛgɛsɛgɛ k'a jɛ kosɛbɛ k'a d'u ma ni Ala ka diɲɛ ye. d'accord o sira in kɔni a tɛ kɛ sababu ye mɔgɔ ka fili aw bɛ sira jɛlen yɛrɛ de da mɔgɔ la est ce que aw bɛ se ka wulikajɔ yɛrɛ fana kɛ maaw ye kuma dɔ walasa papier min bɛna di mɔgɔw ka se ka lafiya ko la bɛɛ tɛ nin sira ninnu ɲɛdɔn e ye sɛgɛsɛgɛli min fɔ autorité minnu y'a di bɛɛ t'o dɔn an kɔni ye nin yɔrɔ in ye a ka d'an ye an b'a fɛ ka nin san mais o tɛmɛsira ninnu est ce que ni mɔgɔw fana y'o jugu kɛ aw agence tigiw ye Mali kɔnɔ agence bɛ aw minnu bolo aw bɛ don mɔgɔw jigikɔrɔ k'o fɛn in kɛ wariko kɔfɛ wa. oui n'i nana anw fɛ yen k'a fɔ ne tɛ dugukoloko ɲɛdɔn n bɛ fɛ ka sanni kɛ a ka ja a kɛra foro ye o a kɛra du terrain ye o a kɛra soja a kɛra fɛn o fɛn ni dugukoloko kɔnɔna ko de don n'i nana anw fɛ yen k'hali ni musaka t'i bolo k'a da anw yɛrɛ ma fasoden ɲuman yɛrɛ kama i kan ka musaka min kɔni bɔ ka papier kɔni sɛgɛsɛgɛ n'o sɔrɔla i bolo papier min b'i bolo an b'a sɛgɛsɛgɛ n'a ka ɲi an b'a f'i ye a ka ɲi n'a ma ɲi fana an b'a f'i ye a to yen a ma ɲi o ye wajibi de ye parce que faso fana ye yamaruya sɛbɛn dɔ de d'an ma k'an bila an ka baara in kɛ an bɛ faso fana bila a ka hakɛ kɔnɔ wajibi an bɛ jamana kɔnɔdenw lafiya wajibi an b'a kɛ ka ɲɛ ni Ala ka diɲɛ ye. d'accord mɔgɔ min mago bɛ agence yɛrɛ dɔn na k'aw bila aw ɲɛ ka baara kɛ hakililatigɛ don bɛɛ bɛ se k'u ɲɛsin aw ma. oui ni i mago b'an na k'a ta dugukolo ko a kɛra sanni feere sira a kɛra i yɛrɛ bɛna feere gɛlɛya de b'i la lajarabi sɔrɔ i bɛ fɛ ka n'a feere
kuma dɔ la i bɛ s'an yɛrɛ ma a bɛɛ tɛ k'a fɔ ko mɔgɔw bɛna san dɛ dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ i yɛrɛ fana mako bɛ daruyaw nana n'i nana anw fɛ an fana bɛ wuli ka jɔw kɛ ka se k'i dɛmɛ k'i t'aw feere parce que ni so b'i bolo bɛ terrain b'i bolo fɛn tɛ k'a fɔ k'i bɛna ta ka yaala n'a ye k'a fɔ n bɛna feere o fɛn tɛ o kuma dɔ la n'i sera anw i b'a sɔrɔ maa fana bɛ yen minnu fana mako bɛ se o yɔrɔ dɔw ma an bɛ se k'i dɛmɛ ka feereli kɛ i n'a fɔ an bɛ se k'i dɛmɛ ka sanni kɛ an bɛna nin bɛɛ lajɛlen kɛ bon ni papier yɛrɛ fana tɛ dugukolo yɛrɛ la o bɛɛ bɛ yen kuma dɔ la i b'a sɔrɔ dɔ bɛ dugukolo b'a bolo mais a sɛbɛnko yɛrɛ bɛ dilan cogoya min na a tɛ taa fan ni nafa dɔn a la o la n'i sera anw ma taasira minnu b'a la a ka ja i ye danaya da an kan an bɛ se k'i dɛmɛ ka papier dilan a dilanko ɲuman na a ka ja ni i yɛrɛ a ma gan b'i yɛrɛ la k'a fɔ i yɛrɛ bɛ se ka taamaw kɛ n'i sera an b'i dɛmɛ ka sira jɛlenw yir'i la mun b'a to fana i bɛ se ka i ka papier sɔrɔ a sɔrɔ cogo ɲuman na an bɛ jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ye an bɛ yen n'Ala sɔnna. Awɔ précision diyara n ye kosɛbɛ alors bi n'a fɔra ko e yɛrɛ ka proposition dɔ kɛ c'est à dire que ka ŋaniya yɛrɛ dɔ kɛ jamana kɔnɔdenw ni jamana faamaw la dugukolo ko in yɛrɛ mankan bali la basigi yɛrɛ sabatili la an ka gaw kɔnɔ an ka kinw na jamana yɛrɛ kɔnɔ dugukolo ko in sira fɛ pratique mun bɛ ka kɛ ani sariya ye mun fɔ e bɛ se ka tɛmɛsira ba jumɛnw yira an na an b'a fɛ k'i da don yɔrɔ la k'a walawala kosɛbɛ e yɛrɛ bolo an bɛ se ka taa ni sira jumɛn fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka bila sen kan bi n'o kɛra n'a bɛ se ka na ni basigi ye. I ko ɲininkali diyara ye bon fɛɛrɛ mun bɛ yen jamana ɲɛmɔgɔ ye fɛɛrɛ minnu ta nin waati laban ninnu na an bɛ u fo u ka o hakilila ɲuman na kosɛbɛ an kɔni bɛna an da don a la mais fɛɛrɛ tɛ tɛmɛ o fɛɛrɛ in kan u ko fɛɛrɛ in ye fɛɛrɛ min saniyalen don kosɛbɛ mun bɛɛ lajɛlen lafiya n'an ye o taabolo ninnu matarafa a ka ca Ala fɛ a bɛ bɛɛ lajɛlen nafa kuma in tɛ dɔwɛrɛ ye o an ko de baarakɛbaw u ka dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye minnu b'a ɲɛdɔn an ka communiquer an ka fɛn ɲɛfɔ minnu t'a ɲɛdɔn ye k'u bila sira jɛlenw kan a la kuma dɔ la yɛrɛ ni ne bɛ yɔrɔnin dɔ fɔ dugukolo kunkanko don i y'a dɔn CNT mɔgɔw bɛ yen o ne ka laɲini ye k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ye nin kumakan in kɔnɔna na u ka mesure dɔ ta minnu bɛ yen ni u bɛ ka waleya jugu ninnu kɛ u ka sanction dɔ ɲangini dɔ ta k'u sɛgɛrɛ ka maaw bila u nɔ na maa minnu bɛ baara in matarafa minnu b'a faamu olu ka se ka mɔgɔw lafiya nka olu fana tɛna se k'o dɔn fo an n'u k'an bolo di ɲɔgɔn ma bolo di ɲɔgɔn ma in fana tɛ dɔwɛrɛ ye u ka fɛn dɔw de dayɛlɛ an ye an ka se ka na fɛn f'u ye fɛn min bɛ faamu parce que n'i ko ko an ka dɛmɛ kɛ dɛmɛ bɛ kɛ tiɲɛ don mais an bɛ dɛmɛ in kɛ cogo di f'olu fana ka da dɔ de yɛlɛ an ka don an ka ɲɛfɔli kɛ ne kɔni b'o laɲini k'u fɛ kosɛbɛ u ka da yɛlɛ an ye an ka don tiɲɛnikɛlaw bɛ yɔrɔ min na an bɛ minnu dɔn an b'a fɔ o tiɲɛnikɛla ninnu bɛ bali cogo di an b'o fana fɔ n'an y'o fɛɛrɛw fɔ n'an bolo di ɲɔgɔn ma a bɛ ɲɛ o a bɛ ɲɛ kosɛbɛ n'Ala sɔnna. Précision diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ alors bi toujours sariya in bɔnakun kuma kan sariya in bɔnakun ka bi a bɛ kabini san 2020 hali n'a a lakurakurayara jɛmukan bɛ na ka se a kuncɛyɔrɔ la bi e ka laɲiniw ye jumɛn ye dugukolo ko yɛrɛ la Mali kɔnɔ maa minnu t'a ɲɛdɔn i bɛ bilasirali jumɛn k'u ma papier bɛ yen anw ta dan y'a ka ye papier bɛ yen jɔn y'a di a tɔgɔ bɛ yen cachet b'a la c'est à dire tampon b'a la an minnu ma kalan kosɛbɛ tampon b'a la a signalen don anw t'a dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na e bɛ welewelekan jumɛn bila an bɛɛ lajɛlen ma o la bi an bɛ se ka dugukolo sɔrɔ cogo min na ka an ka wari kana kasara ne mo. D'accord i ko ɲininkali diyara n ye an bɛ kuma min fɔ jamana kɔnɔdenw ye k'u bilasira n'o ye o ye dugukolo ni a papier bɛ e yɛrɛ bolo papier t'i bolo i bɛna don a la o ou bien i bɛna taa yɛrɛ de feere o an ka taa sun kɔrɔ sun tɛ dɔwɛrɛ ye o agences bɛ yen notariats bɛ yen domaines bɛ yen mairies bɛ yen préfectures bɛ yen taa sun kɔrɔ n'a musaka se t'i ka gɛrɛ anw na ka gɛrɛ notariw la taa dugukolo ninnu dilanbaaw yɛrɛ fɛ maaw bɛ yen minnu fana bɛ faamuyaliko ɲuman di i ma k'i bilasira nin baara in na
parce que ne yɛrɛ y'a ye k'a fɔ n bɛ misaliya dɔ ta ne ye taamaden dɔ faransikɛ dɔ sauvé nin waati laban ninnu na a nana fɛ yen Tamani dugukolo o sɛbɛn de b'a bolo dɛ nka u taara an karamɔgɔ n bɛ hakɛto kɛ Doɲumana u taara Doɲumana dugukolo jira a la ni Tamani papier ye papier la Tamani de b'a kan nka Doɲumana feere kɛ maa ma ni Doɲumana ye a nana mɔgɔ de y'a sen ma ne y'a minɛ k'a lajɛ ne ko n ko nin papier in tɛ papier ɲuman ye dɛ parce que an bɛ foro kɔni dɔn ni lettre d'attribution ye an bɛ foro dɔn ni titre provisoire o ye kɔrɔlen kow ye comme a nana ni date papier min date min b'a kan o waatiw kɔnɔ lettre ni titre provisoire ni titre définitif tun bɛ bɔ a ne ko n ko permis ka hectare 10 ye permis kan a n ko a bɛ kɛ ni ne yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ye k'o ye n ko yalima jɔn ye feere k'i ma a ye ɲɛfɔli kɛ n ye n ko a tigi bila fili kɔnɔ dɛ n ko mais i bɛ Tamani yɔrɔ dɔn a ko Tamani filɛ Hayidara ka foro kɛrɛfɛ ne ko Hayidara ka foro yɛrɛ Tamani a ka dugu de ye Tamani ye nka a ka foro bɛ yɔrɔ min na n ko fan jumɛn a taara yɔrɔ in n ko yan ye Doɲumana de ye dɛ yan tɛ Tamani ye dɛ mais ka taa sɔrɔ document fɛn o fɛn b'a bolo ale ko k'ale y'a san da nɔgɔ la hectare kelen ale y'a san 80,000 ale hectare 10 san ka taa papier min b'a bolo nin si tɛ papier ɲuman ye a bɛɛ ye papier lankolon dɔrɔn de ye nka olu minnu ye taamadenw kɔfɛ e bɛ taa wari ɲini gɛlɛya kɔnɔ notaire bɛ yen agence bɛ yen nka danaya siraw fɛ nin ka maa ye nin ka maa ye u taara o sira ninnu kɔni fɛ ka sanuw kɛ a diyara n ye fɛn minnu cɛman ye a diyara n ye bi kɔni sigi kun cɛla dakuru ɲɛ laban jumɛn b'i bolo dakuru ɲɛ laban min bɛ n bolo an bɛ aw fo a ka cɛsiri la ka jamana ɲɛmɔgɔw fo ala ka an n'u dɛmɛ yarabi amin ala ka n'u dɛmɛ jamana ala ka koloso yarabi amin ala ka a ta fanga d'u ma amin yarabi ala ka jugu bi amin yarabi amin baara minnu an sigi kun ye dugukolo ko halisa ala ka na ni bɔda ye ala ka saniya amin yarabi amin a diyara n ye an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn monsieur le directeur o de bɛ dan sigi bi jamukan na jamukan sariya bilo ni an kun y'a sigi nin kan bi la loi domaniale et foncière au Mali entre exigences légales et pratiques sur le terrain minnu bɛ ka kɛ ani sariya bɛ cogo jumɛn na maa welelen kun y'an bolo monsieur Zoumana Ouedraogo directeur général de l'agence immobilière yɛrɛ dɔn an n'ale kun sigira nin hakilina ka hakilila aw ye caman faamu a kɔnɔna na o la maa min t'a fɛ k'i kunkolo da cibaga ma n dalen b'a k'a fɔ sira ɲuman fɔlen na i kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ min ye danaya d'ale kan n'o ye an balimakɛ dɔ sigilen Faransi n'ale ka jigitugu kun tɛ a dɔw la a bɛ dɔ wɛrɛw san ka fara nin kan o la an kana don fili kɔnɔ ka dugukolo baarakɛbaaw to yen minnu bɛ se k'an bilasira k'an bɔ fili kɔnɔna na bi babu a bɛ kuncɛ yan yɔrɔ la WhatsApp numéro o bɛ to ne ni aw ni ɲɔgɔn cɛ WhatsApp numéro ne b'o to ne ni aw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ kɛ sababu ye aw ka ɲininkaliw a b'a fɛ ka minnu dɔn don nataw la ni ala sɔnna an n'o kɛ sigida ye min bɛ kɛ sababu ye ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen bɔ kunba na o sigi senfɛ o la WhatsApp numéro o bɛ to ne ni aw ni ɲɔgɔn cɛ o la ne b'a fɔ a ka mɛn waati wɛrɛ jamukan sariya bilen don Chérifula Jabaramuso la ka dugukoloko minisiri fo Abulaye Imran Touré an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn. Salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.